Hakilina kelen de ye ni maa nunu na se Bamako yan nɔ ka Mali marabaw deli u ka se ka juru kunmaya ka kɛɲɛ ni u ka soldasi 49 minnu minɛna Mali kɔnɔ yan. Altesse King David ka bɔ Abidjan Dinɛ Madu. Il y a des gens chez nous en Côte d'Ivoire qui n'attendent que ça. Dès que ça déclenche, il y a les fortunes des Maliens qui vivent en Côte d'Ivoire qui va être dilapidée. Dɔw sigilen bɛ kani de makɔnɔ walasa ka se ka tiɲɛni don Maliens ka sɔrɔ la kɔnɔwari kɔnɔ. U ka sigida ba dɔ bɛ n'u b'a wele ko Rivera kɛmɛ sarada la min n'a jɔlen don ka kɛ dakabana sow ye. Wa o so ninnu o bɛɛ lajɛlen ye Maliens de ta ye. O b'a yɛrɛ k'a fɔ kɔnɔwari jamana kɛmɛ sarada la u ka sɔrɔ 90 o bɛ Maliens de tɛgɛ kɔnɔ. O kama an b'a ɲini aw fɛ an ka jɛ ka miiri wasa an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na. Beaucoup de choses, réfléchissez et puis maintenant nous vous demandons de nous aider. Ko jugu bugobu san ko n'o kun janyana k'a bi i ɲin sɔrɔ. Berthe Madine Diallo Malien den don mun sigilen don Ivoire jamana kan. U bɛ ka groupe kɛ pour que ka taga mɔgɔw attaquer. Ali Mariam Batali a ka concert n'a tun ma bɔ a ma a tun ma ɲi. An ye baara min k'a kɔnɔ a kɛra Ala ɲɛna. An nana ye n'an y'an sigi tan ko an bɛɛ b'an bolo da an sen kan. An ni Côte d'Ivoire a bɛ komi joli kelen sogo kelen. Aw kana aw sigi k'aw b'a ye ko bɛna se niveau dɔ la bolo tɛ se k'a kunbɛn tuma min na. Donc an ka kan ka wuli ka an bolo di ɲɔgɔn ma min kɛra an b'a dɔn a ma ɲa. Ala n'a kira tɔgɔ ani diinɛ tɔgɔ u ka sabali an bolo fila k'an bɔ. Kuma ɲɔgɔnya o tɛmɛna ni maa nunu ni Mali ɲamakalaw maakɔrɔw yani ka se Mali marabaw ma. Mokhtar Kone n'ale ye retraite ma ye a ka fɔla ko Mali ni Côte d'Ivoire k'a bɛɛ jamana kelen ye k'u cɛ sirilen don ni ko in na a bɛ waati bɔ. N'aw balimaw wulila ka na da u nana sɔrɔ anw cɛ sirilen bɛ nin ko kelen de la yan. Côte d'Ivoire ni Mali anw tɛ Ala dalen foyi ka don olu ni cɛ ni balimaya ni sinjiya tɛ. Kabini a daminɛ la retraite jɔlen b'o jɔyɔrɔ la wa hali sa an jɔlen b'o jɔyɔrɔ kelen de la. An bɛ dugawu ɲini anw n'olu bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an sago d'a ma. Anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen. Mun ye cakɛda min sigilen don manifin hakɛ tɔpɔtɔli ma n'o ye Commission nationale des droits de l'homme ye o ɲɛma Agibu Buare a n'a ka cɛdenw ye taamakɛ taratadenw ka t'u ɲɛda ni soldasi 49 in kan n'u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko baasi t'u la nka u y'u sɔnni sigi fɛn min kan kosɛbɛ o de ye ko Mali marabaw ka ni soldasi ninnu ka hakɛw kɔrɔsi. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.